Bɛ Ala tanu, Ala mun ye bi don yira an na. Ala ka kabako kow la a n'a ka sebagaya kɔnɔna na, kunu an kɔrɔ ni heure la, k'a fɔ k'i ka dumuni kɛ ka ji min, o ye haramu ye silamɛ bɛɛ lajɛlen kan, silamɛ mun n'o ye baliku ye. Nka bi an filɛ nin ye, bi sɔgɔmada mun na, n'o ye selidon ye ka bɛn alamisadon ma, ani ka a fɔ k'i bɛ sun fana, o y'i kɛra i kan haramu ye. Nin ye kabako de ye. Jɔn kan ka kɛ ni lahala de ye i ni Ala taala ni ɲɔgɔn cɛ. I b'i yɛrɛ bakun koron Ala taala ye lahala bɛɛ lajɛlen na. Ala de kun kan ka sun kunu, bi ale ko k'an ka seli. Seli ye ciden sallallahu alaihi wasallam, ale na ale nalen Madina waati min na, hijira kɔfɛ, a kun nana sɔrɔ yani Madinakaw kun bɛ fɛti caman kɛ, nka a nana bɛɛ lajɛlen minɛ u la. A k'u ma ko yani Ala taala ye seli wɛrɛ di aw ma mun ka fisa ni nin bɛɛ lajɛlen, n'o ye seliba n'an bɛ laya faga mun na, ni mɔgɔ bɛ taa hiji la o la, ani nin seli n'an b'a wele ko selincinin. Nka seli ale fana ye seliba de ye, sabu bi don Ala taala bɛ nisɔndiya ni an ye. Ala taala fana bɛ sunbaw u ka sara o dafalen bɛ di u ma. O de ye nisɔndiya don ye. Ala taala bɛna sara cɛ ka di an ma, o de ye don ye bi ye. Ala taala fana y'a daga an ye ko an bɛ se ka ji min tile fɛ, o bi o don de ye nin ye. Kutuba bolila komi seli ye san baara caman, i bɛ kuma a kan k'a daminɛ silamɛya yɛrɛ jɔsen ye fɛn mun ye, silamɛya yɛrɛ adamaden ni Ala ni ɲɔgɔn cɛ, Ala kelebanciya base fɔlɔfɔlɔ ye o ye, ani ka segin ka na tuguni silamɛya jɔsen filanan fana, n'o ye seli ye, n'o o yababɛlen don mɔgɔ caman bolo, a bololaw fana kan, ani fana anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ adamadenya kɔnɔna na. Ala taala y'an dan k'an ka hakɛw bila ni ɲɔgɔn cɛ. Sigiɲɔgɔnya b'a la, fa ni ba, denw ka hakɛ bangebaaw kan, ani furumuso minnu ni Ala taala y'u kalifa an na, olu fana ka hakɛ, ani anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnya la. Surtout bi bi na, n'i ye Mali jateminɛ, an ka sigi la, minnu bɛ sigi duguba kɔnɔ, a ko ka gɛlɛn kosɛbɛ. I ta carré dɔw sɔrɔ, du dɔw jinɔgɔ de bɛ bɔ, a bɛ woyo ka taa, mɔgɔw t'a jate kojugu ye, ka sɔrɔ an ka diinɛ ye saniya diinɛ ye. Ala taala a kumana nin kan kosɛbɛ. Ciden sallallahu alaihi wasallam ko tellement que Ala kumana sigiɲɔgɔnya kan, k'ale yɛrɛ fɛ a bɛ se hakɛ la fo a bɛna fɔ ko n'i fatura, i sigiɲɔgɔn b'i ka hakɛ ta. Nka i b'a anw de ye silamɛw yɛrɛ, silamɛ yɛrɛ yɛrɛ, i b'olu de ye u ka jinɔgɔw, u ka finiko jiw, u ka dɔw yɛrɛ ɲɛgɛn yɛrɛ ji, u b'o dingɛ bɔ k'a bila carré kɔnɔna na. Carré yɛrɛ bɛ tigɛ yɛrɛ kuma dɔ la, carré camancɛ bɛɛ bɛ kɛ ji tɛmɛ sira de. Bon, bɛɛ bɛ nin ye, mɔgɔw bɛ kuma kuma kɛrɛfɛ, nka a ka kan kuma dɔ la an ka mɔgɔw hakili jigin sisan k'an ye silamɛw ye, yani fɛn dɔ b'an bolo, règle dɔ b'an bolo, an kan ka to Ala ka hukumu kɔnɔ. Ciden de fana nana, a ye fɛn dɔ di an ma. Kuma dɔ la, ni mɔgɔw hakili jiginna, fo an k'u hakili, ni mɔgɔw ɲinɛna, fo an k'u hakili jigin. Nka selidon ninnu na, i bɛ profiter, i bɛ taa sɔrɔ juma na, mɔgɔ dɔw bɛ yen, u ka so bɛ yen, nka u tɛ juma seli yanni u ka so misiri ka surun la. Bon, i bɛ se ka kuma, dɔw t'a mɛn, nka selidon, maa o maa, a ka ca Ala fɛ, bɛɛ bɛ seli i ka sigida misiri la. O la, an fana y'an profiter ka nin bɛɛ lajɛlen don a kɔnɔna na. Bon, i bɛ taa sɔrɔ fana bi furu alimamiw kuma caman, i bɛ taa sɔrɔ i tɛ se ka tile kelen fila ban n'i ma furuko kuma ni a furuku kumaw n'a tɛna. Bon, i bɛ profiter, cɛ dɔw bɛ yen, i t'a sɔrɔ olu yɛrɛ tɛna misiri la, kuma tɛ u lasɔrɔ ko i bɛ kuma u fɛ. Muso dɔw fana bɛ yen, i t'a sɔrɔ olu cɛw bɛ na, u b'u ka lahala fɔ, i tɛ fɛrɛ u ma. Nka n'i profitera ka nin bɛɛ lajɛlen fɔ, hakɛ mun ni Ala taala y'a di musow ma, ani an ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ minnu bɛ yen, den minnu fana ni Ala taala y'o kalifa an na, bon, a bɛ kɛ sababu ye ka nafa dɔ lase yanni mantɔn ma. Bon, walanda bolila nin global de kan miniti 30 kɔnɔna na. An b'Ala deli, Ala ka a mɛn tulo di an ma, a baarali fana, Ala k'a nɔgɔya bɛɛ lajɛlen. Silamɛ yɛrɛ, ciden sallallahu alaihi wasallam, ale ye dugawu kɛ Madina ye, o y'ale sigiyɔrɔ ye. Ibrahim fana ye dugawu kɛ Makan ye, sabu ale fana kun den nana sigi, ale fana nana laban ka taa alikaba kura o yɔrɔ la. Bon, o la, ka dugawu kɛ i bɛ yɔrɔ min na, o ye diyagoya de ye silamɛ ɲuman bɛɛ kan. I ka dugawu kɛ yanni hakilisigi ni basigi, sabu hakilisigi fana ye nɛɛma dɔ ye. Ni i b'a la, i t'a dɔn, nka n'i y'a jɛ n'a a ti i bolo waati min na, i bɛna dɔn ko nɛɛmaba de don. An filɛ nin ye, an sera ka seli kɛnɛ kɛ, nka i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen, olu yɛrɛ ma seli kɛnɛ yɛrɛ sigi. Bon, nin na wajibi de don an kan, an bɛɛ ye balimaw ye, an ka dugawu kɛ jamana in bɛɛ lajɛlen ye, Ala taala ka na ni hakilisigi ye. Nka waati min na hakilisigi tun bɛ, an kɛra Ala taala ma fitiriwale ye, Ala fana y'a yira an na an ka jurumu de ye nin se an ma. Bon, an kan ka tuubi de ka segin Ala ma bɛɛ lajɛlen. Maa si ma bɔ maloya maa si la. An ni ɲɔgɔn cɛ hakɛw, yanni an yɛrɛ jamana ka hakɛ mun bɛ an kan na, minnu ni jamana kalifaraw la, jamanadenw ka hakɛ mun b'u bɛɛ kan ka tuubi ka segin Ala ma. Nka i b'a daminɛ i yɛrɛbakun de la fɔlɔ. N'i y'a daminɛ yɛrɛ, e y'i yɛrɛ ka côté dilan, ne y'i yɛrɛ ka côté dilan, a ka ca Ala fɛ, i bɛ taa sɔrɔ yanni a bɛ dilan. Maa fitinin minnu bɛ to, an b'olu sama an nɔfɛ. Nka ni bɛɛ y'a tiɲɛ ka taa, A kɔlɔlɔ bɛ na hali maa minnu ma kɛ, a kɔlɔlɔ bɛ se u ma. O la an bɛ dugawu de kɛ jamana in ye kɛrɛnkɛrɛn bolo ma. Ala ye yɔrɔ min kɛ an barajuru tigɛyɔrɔ ye, an sigiyɔrɔ ye, an b'ale deli Ala ka hakilisigi nati a la, Ala ka basigi nati a la, Ala taala ka diya fo k'a fɔ an ka an sigi k'a lakalen don dɔ k'a fɔ ko nin kun kɛra Mali la. Ala taala ko o lakalen si di an ma. Ala taala ka yani hakilisigi. Minnu fatura fana, an b'Ala deli Ala ka hinɛ u la. Minnu fana n'u bɛ fili la, n'a y'a sɔrɔ ni u bɛ ka mun kɛ, n'a y'a sɔrɔ ni u bɛ fili la, Ala taala ka hakili ɲuman d'u ma. Ala taala ka hakili ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma. Ala taala ka dusukun fara ɲɔgɔn kan, sabu nin bɛɛ ye fitina de ye. Ni fitina wulila kɔni, o de la Ala taala y'i kankari d'an ye fitina ko a fitina ka bon. Fitina n'a wulila, a bɛ daminɛ yɔrɔ min na, n'a bɛ to ka kuncɛ yɔrɔ min, a ti maa si bolo. O la i kan ka Ala deli, Ala ka nin fitina in dugan ka bɔ, sabu n'a bɛ e sɔrɔ, a y'i ka mɔgɔ dɔ sɔrɔ, a y'i dɔnbaga dɔ sɔrɔ, a kɔni bɛ bɛɛ kan. N'o si t'i kan, gɛlɛya mun n'o kɔni bɛ yen, o fana bɛ i kan. O la an kan ka Ala de deli. Ala taala nin donba in na, bɛɛ lajɛlen kun sunna, an ye sun tigɛ. A ka ca Ala fɛ, Ala taala b'an ka dugawu minɛ. An ka ŋaniya jɛya, an ka dugawu kɛ jamana in ye. Ala ka hakilisigi nati, Ala ka basigi nati, Ala k'an sutura, Ala k'an ka baaraw kɛ, Ala k'an baara ye.